أقول ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Itisika foi ta ka doni na fona jariye anye chedo ye bamako ya akume baraki amasadi dola tiso ngasali nde laka ka baro ko kateme la maw yame ni sali ko kun fore atiso ayi joyro bawso dodo abeka bo baraki ro la ni bamako kelen kono abeta ka dula alla be ne abaka mobli daga bana kono mobli job getoron chamante la ka jingi kata baga doka moto jole mo ko ta ko abeta no ya ba de be goshi anyina na to ko anyina na jamu ko anyina na be bo kimina ta muso do ata dendo ala ya haklimina. ولا يحيطون بشيء من علمه ebe mugla ebe wasoni muye ehre bebe min bolo ibe min ka o bale bolo no e dugu kolo ibe min ko o bale bolo no e sangolo ibe ka min mine ka bla ni bi nyama no e fiye o bale bolo fiye man no de ta mawla je no e oxygen do no na be ke chokole ebe ka sama samyoli afatir diri mo folo afori ka wal sara ala de ala de abu wasi'a kursiyuhu samawati wal ard akasigina amba ala ka danfe wala belebele ba danfe min ka boni danfe be ala bolo jumeye odi ala ere kala rushiye subhanahu wa ta'ala fama ka fama wala rushi kaba ko belebele ayam mangutu fola ni dona wala iti klap mala be iti jago kata do fe wala kono ayam la rushi mangutu yoro mi fo ayina o dama ba wasa wa ay akon wasi akursiyuhu samawati wal ard shaji min nore to ko la rushi sen da yoro patron sen be da yoro mi sen da yoro ode wasi akursiyuhu samawati wal ard abebe sangulo bonya donde afara ko sangulo geleya a fe a geleya min beta janya min balata ayere ni nyoche tede ko ye sankeme duru de ibeta mawla sankeme duru sangulo kere ni nyoche o fana sankeme duru tamay sangulo muno blade be o ko sangulo bela jele ni ya beda debe lama ka be fara nyonka dugu ko fana wolo bla ko beda debe lama ka be fara nyonga yo janya bande kibo be fara nyonka bela jele ka be fara nyonka ni dinye kono fen bew ka bla patron sembe dayoro mi la rushi no wele ko wasi akurusi samawati wal ard o be dayoro me ka be kayna fo ni ye dorome kenen ta walma cencen denkele ka ta ka fli baji kono ne se dayoro ma la rushi re ke jogori ako wasi akurusi samawati wal ard ako wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim akoro akuna klebi anye bene ko chaman bela ala de laka debe nyini dofe ko ayina deme sa insécurité chayara ayina deme anga sega clé poussé anga sega yelen boshini a décharger ayina deme anga sega kalo anga aduru sama fini do ma siki aka sega mana ayina deme sa anga sega na de iyo meyora ayite akwa kolosiri ko ta kenya akwa huwa ko ala inde al aliyu korota le ngwa korota le do da be febe sanfe al azim be bonya febe do akabo no bela jere odi alay odi la naba yere fo aba damne ni oye ni ko ni be nyinika ifana ki yere nyinika ala ba yere tam qur'ane ko na aya menuna wallahi segu may ko la je abela ba damne ni mi odi allah ye هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم أقول لي ألا يبغوا فين فوتي تنينا نمينته مين بيقولوا دو أبي بعدهم الرحمن الرحيم هنا فرلت يعني هنا كلامنا نتيجة تفسير تيجي دو يقرأ دو فالا وكذي كسبه الرحمن الذي إذا سئل أعطى الرحيم الذي إذا لم يسأل يغضب فما من نيا دليا بيسون فما من نما دليا بدمي ودي عليه فما توني ولو دليا شيء كذا شيء فلان بوانا نينا نبافا يا فاي كنتيا أتانا كبوليرو نما لا دليا دالا بدمي هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ
bari'ul musawwir lahul asma'ul husna. Ale de Adam, ale de glam. Hadama de ma glani fɛnw lajɛ sa. Ni sɛgɛrɛ kɔfɛ san 10 mobili marque kun bɛ cogo di? Ni sɛgɛrɛ kɔfɛ san 20 mobili marque kun bɛ cogo di? Nka k'a lajɛ depuis diɲɛ danna tile kelen min bɔra an fa Adama kun na sanfɛ o tile kelen de filan kun na yan. Kalo kelen min bɔra an fa Adama kun na o kalo kelen de filan kun na. Hadamaden bɛ kunun cogo min ɲɛkili ye fila ye nuwo ye fila ye da ye kelen a bɛ ten nka hadamaden ka dilani bɛ cogo di? N'u y'a dilan dɔ ye simple ye dɔ ye poro ye dɔ ye pro max ye. Parce que dani to ka jɛ do dani tɛ ala de ta ko sunna Allah alladhi ataqana kulla shay fɛn bɛɛ dilan cogo ɲuman b'ale de bolo ko sisan ko komi ko développera an ka lajɛ nafigiya bonyana Bamakɔ kosɛbɛ bon mɔgɔ bɛ nafigiya la ka kɛ espion ye ɲɛkili fila t'u bɔ tuguni an ka fila wɛrɛ kɛ tɔ la o ma kɛ ala ta la a ye dilani kɛ depuis kunun cogo min a b'o cogoya kelen de la wa cɛ ka ɲi i yɛrɛ kun lajɛ dɔrɔn a ko wa fi anfusikum afala tubsirun ni sankolo lajɛli janyani ma n'o tɛ a k'i k'o lajɛ i ka segin k'a lajɛ i b'i biri i yɛrɛ maloya la i b'a dɔn ko tiɲɛna lagosili yɔrɔ tɛ patron na a k'i yɛrɛ kun lajɛ wa fi anfusikum afala tubsirun a y'a yɛrɛ kun lajɛ walima aw ti yeli kɛ wa وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون كبكو جولي جولي بي بولو ساو بكا تيمو بلا كتا كبا فينا فيمي تي كبكو كوي كبكو ايفون بورا سامسونج ينيكه a caméra beta a pixel beni chola ni ya zoometa no kabako do mobili do bora automatique mobili do bora bi ma digi digi mobili do bora bi se moshi mobili do bora ni nene mini abi suma ni te kabako koy re kungolo bara en laje kungolo en laje abe jele do wo kelena nya laje ji do be bola ko be dola ji do be bo dola o ka kuna ji do be bo dola sugoro bola ibaye aye kuna manke kulo kono kasra be jele be kungolo bara kelena ni fenyene mani mini dafale na be kuna man kasa me be turu che obeta no te samba so ambe kulo fara so so ni di mohola ay ko wati nye kono ibaye ire ba nyeji ko bala ibida no dara o ko be ke ka nyeti semne ka Allah subo ibis no ka goronto ki dawa ka dajibo ka wuli ka kra ki nyewa kullu fi ras no wala kasoro fendo de be ke koloji e ma yenya tala kana kaba ko ya fe wara la de o de kaba ko onno kunti nye kono ni wulay ba so nyeto lila kasa bora o ba so dumu dorala ay chuwa timi mando ke dabono ibe logoma tige yoromi ki dawa kanga nyata ibele ki ba du ibi ne konta do daji fitini do be ne juru jugoro be sel do ko ke logoma ina ka nyaka mi do bisinga kunu buda ki ba fa ko dumuni jara dumuni mandi de patron ni bise wa fi anfusikum afala tubsirun ka kaw yere kun la je wal ma kaw ti yele ka ni ngolo dore fari yo to la je ibe ka ba ko ya o dumuni o ne bayira aka kalawa aka kunawa ajarawa ko balawa ko watarawa o de wo be fo ikase ka kunu na o daji boray o de la ni ibaye wati do al abika donya yiri la ina be ne doro kiba filiteni ala o ba so daji majeni ni patron fe folo iba fili doro bitok fene ki dawa ka nyeji bo bi goshi ko la ka lo may bo parce que patron ma fa ama sara aman jendi akateme o e ka fembe yale e betami o de la yani nga qur'an ko na ko fa ayna tadhabun aw betami e bi ko ka tami e bi ka bodu ko ka e bi ka bo samulo jugora e ka lame ala mi hadisa yaraka ta'sihi fayusibu qalbuka bin nadam abaye bika soso ibi debita woni do kono ne boke e boke karima sina boke kullu bani adam khata hadama de be fem filiye wa khairul khata'ina tawwabun fili bawla hera mayde mimba ka filiye ka tube al ma'sum man asamahu Allah ma kishilende alay mami kishi note ma si sedira kishi yaraka ta'sihi abaye bik ala soso prepare ka labe abi to ibi ala soso ibga soso ni matériel mi yale tade do iyere se wala sisa e ka la je tellement kay ni kala abi mu nge fa yusibu qalbuka bin nadam abe nimisa fli kata yi tuskuna tellement ko kada ya nyebala tsaka tasma si forte ibsinga nimisa ni nimisa la abi mu nge yulhimuka istighfar abi klaka astaghfirullah fo jingi kono ko chenyi afa denisa fa yaghfiru laka wa yarda abi ya fa ma klaka jeyma
ema ye junumu min ka ko ay kateme junumu be ka o flan ka foye o flan ka foye fana bloni be fe mina min ko de ba bulo e ka la me ay min fo lo ka kibari ala ban min ko de ba bulo kuma man ko ala ko kuma ko ayuka kibari ala kala ay qur'an kono لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار يروى كانتو آية كلينا كوتبولا لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم ni aya fila bela bika mun fɔ a ko ayi kale tigɛnga yɛrɛ la laqad litakid ko maaw kafiriyara maa min ko ko isa ye ala den ye maaw kafiriyara maa min ko ko isa yɛrɛ ala ye a ko ni maa min ye fɛn fara ala kan aljinɛ kɛri ma haramu ye ni sara kan wa tasuma de ye taa yɔrɔ ye i tɛna foyi sɔrɔ fɛn min b'i dɛmɛ a ko ala wɛrɛ tɛ yen ni ala in kelen tɛ koyi a b'a da nana aya kun cɛ ni min ya ni dole b'a ka bonya dɔ ka taa fɛ abada y'a kun cɛ ni mun ye a kɛlen ka nin tamatiɲɛ fɛn ba bɛɛ fɔ k'a fɔ k'a bɛna ko min da u ka kiyama don dɔɔnin tɛ lajaba la aya min tugura la dɔrɔn ye mun fɔ afala yatubuna ila Allah ne ko ayi tubi sa ka nan baw dele ayi tubi sa afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim ko ayi tubi sa aw tɛ tubi wa aw tɛ ala yafa deli wa aw t'a dɔn k'ale de yafa caman tigi ye wa aw t'a dɔn k'ale de bɛ tubi minɛ wa aw t'a dɔn ale de b'a ka jɔn wele ko na e delila ka fɛn ye fɔlɔ fɛn min bɛ kojugukɛla wele ko na ne ka jɔn na ka tiɲɛnikɛla wele k'a kɛ i n'a fɔ i k'a fɔ a tigi ma a ne ka barokɛɲɔgɔn walima n ka gɛrɛnna mɔgɔ k'a fɔ ka na o de la ɲininkali kɛra sahabaw la ko arja ayatin fi kitabillah ko aya jumɛn bɛ maa jigi sigi kuranɛ na ka tɛmɛ aya bɛɛ kan o aya jumɛn ye ala b'a fɔ قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله نيني آية فرطرة نيني بانيه بامتانيه بي أكامي چندما أكامي مسوينما أي نيني إيري بولو جوني نبي كومي ما چنه joni de be ko jurmu temina ako afoma jomye jominu yetnyani ke wiyara kuna ukanu jigiti ale ala ka hinana inna allah yaghfiru dhunuba jami'a qala de ala be junumu bela jere yafa wa ibaye ko ala min fle fa yaghfiru lak abiya fa ima wa yarda ank abi jaima wa yubaddilu sayyi'atika hasanat ni tubira akafoni sirafi abika ko jugu yana maka ke nyumaye wa min rahmatihi aw ka ka hinado fana la jaban yaraka mubtasiman qani'an fayaktubu lak ajra na isile ni so jaledo isigile a ñebi ila ni so jaledo i jenedo naka klali aba fo meleke we ko ka baraji sebeye kasore ma fo ke ngai jenedo ne klali do yaraka mahmuman abiye itoroledo abiye isengenedo mawjuan dimi bika ikmolo yidimi ise yidimi inna yidimi inni yidimi ngoni ise so fayaghfiru laka dambana ba fo meleke we kaya junmu da ya fade parce que ko bana min bala ka junmu josi ibo yemini alate ama bande ida arada shay'an nay ko min la nyine ko kake taghayyarat qawaninul hayat ibaye maw degeledo degena min na be ba na ko ka ke chomi o be ke o misale jumaye an kala mo bora ko fossa ka kwanye baji bi delika ma fagade ba ni debla la bajila abisa Musa ba jora la ko Firauna bina Musa fa ay nyamariya di Musa ba mo kaka deblemanta bamunana ka fili baji sanfɛ ni ne do abe mo fɔ ama an ka to Firauna ka faga au moins na fɛn kɔni sɔrɔ bɛ min jalaki in yɛrɛ tɛna taa den faga baji la ay den ta ka bila ji sanfɛ ji min bɛ deli ka maa fa dɛ o ji de ye den ta ka kolonkolon ka taa n'a ye fo ka taa bila Firauna ka la a k'e sirannen de tɛ Firauna kana faga n bɛ Firauna bila a b'a lamɔ a bɛ to d'a ma ka ji d'a ma n'a ko min ka kɛ dɔrɔn o de bɛ kɛ ama bande tasuma bɛ deli ka maa jeni de Ibrahim filila tasuma na a ye mun kɛ
akera man nene kumna faqa ala ko aka ke kisi sor la ka faraka qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim tasma bi delika jennike ayo yelama ko ke kisi kulu bi delika ma kisi jiwoyoma ala ta ko fe nuhun de bolla ki jokulu sanfe fa ya wele kon de na akoko sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma meta yala kulu sanfe jiwoyen ten so nuhun ya jabe ko la asima al yawma min amrillah foi ti sake kisi ala ka nyama da mo bida foi ti sake kisi foni ala nyana mima ama kisi ya halakira jega aw de la ka me tariku mu mebe ko jega ma kuno kala nyima wa shere ken ni balen jega mi ka bo ma be do akono o de yunus akunu o de la qur'ane ba fanye ama ko kaya dune akon fan taqamahu alhutu ka kunu ina fo ibe logo mata ka kunu chuko mi nga kunu to hala nyima tarasib lala o ka klaka ala ko suma jega en kono yi e baro ni ala ko minga ke o de beke musummi chema de ka magala o inde so musore bammi mawu jigiti era ka debola o inde so ni jumaye nane kala jini ya ko kaka ke to min wadala zakariya ide ni ala fe wati mi ay mun fo alay akala ka dendamu yarisuni wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya ala dendi ya demi ben no nabla yai aka no nabla jumena foroa sukuta ya ko asirane do kona le fatura sisa mara mogo minnu b'a bolo aka jɔn minnu be yen k'u tunu sɛbɛ don alabato ma mago bɛ den dɔ la den min b'ale ka alabato ɲɔgɔn kɛ ani yakuba ninnu tun bɛ alabato cogo min o yɔrɔ kelen bɛ ala y'a jaabi ya zakariya inna nubashiruka بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا زكريا أمي نسو جاني دنيا دو أتوا دارا كسر إلى منا شيء دندما دوني بيقولوا توا فرا كسر منا عليه وداي أتوا كو يحيى كا وأتوا نيوم ما دني كدال بقولوا كفلو زكريا يحدا ما دين وجهته كاي مفو قال ربي أكوين نتيجي على أن يكون لي غلام نمسك قد سورة ودي وكانت امرأتي آقرا وقد بلغت من الكبر عتيا نمسك قد سورة ودي موسو يدي مولو بالدي أشي بنترا فاقو بنا كورو بدي سورة ودي نير أشي بنترا ويا رب ملك يا جابر قال كذلك قال ربك أبو تقول لي أنت كوتي أكن نواني بولو هو علي هين أكن نواني بولو وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا زكريا ميري ده كونو ني داي كنتي وي كنتي فوي انك ديدو ويلا بين على سنوا ويكو بين على بولو مريم فانا تاكيرو كتونا مريم يا ادين يورو دولا كردافه كالا على باتوي ni lamede iki janto ayaw ka ala bato minu tenye dogo liko ayulu dogo ala bato min be bangi amo fode iba sore ibe seli jamana ibe fe ala bato do be ayulu dogo obe ka nga mo sengabi koni ibe fe jamaki ay mo fo maryam taala wa dhkur fil kitabi maryam muhammadu maryam ko fi kam hoye aka kibare fo qur'ana idin tabazat من أهلها مكانا شرقيا تمامي أيدين أبوم وكرفة كوريا فافة كتاي الدنيا كسك على باتو ما كناي فاتخذت من دونهم حجابا أي حجاب داني مهوجو كنا دو أبي على باتو بنا إكالا باتو دو على كوكادي مغير فأرسلنا إليها روحنا جبريل تشيراما ملكيو كوندي فتمثل لها بشرا سويا أبي بناكولا أكلم بسونا أسينا شيء جولي هذا ما دين دفلي جولي فلي جبريل يا يري ما كان يريك مغاير جولي أي من يا رب أما فكون تاتنينا أما فهم مغسارا أما فو مبابي مي مفابي مي على جون بيتني مي على دون نالي جات كرا درو نالي سو جارا درو أكفي به أبي سكي كتا على دمو أي مويله قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا أي الله نيم وكالي بيلا نيتانا نيني فكا إن كيسيكا بوني تورما
ngoni chilere do ni mana tora kamo ayo mo fa ako ale mana ko jugu kama ko innama نيمي أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا نيما كتشيدي دي كونغنا الدين سانوما دو ديما ويرى لي لا سيتاي حدا ما ديو ما نيغاليك قالت أن يكون لي غلام بدين سورة تشوديسا ولم يمسسني بشر مفروض كما مغنى ولم أكو بغيا انت مسلمين ما يرى لا بلا فلا ملكي أجابه قال كذلك قال ربك أبو تشود لي ما كوتي هو علي هين أكن نغالي بولودي ناكو كمينغا كدرو بيتا ونيندي علي علي باي idigale mina abo yelma nayi kanu sawolo mo bi kanu sawolo meleke bi kanu dugu makolo mo bi kanu na ala yi kanu idus kumbe do aljina na yani farkolo ka do ala nayi kanu idus kumbe do aljina na kasore farkolo ma do ala o dela ma nyuman do sato ya nyiniga ko yani ki ni misale do muno fe ako wallahi ko mo bi do nye kono ka boko ka soro nye fenduma ko ma nene ko yo muye pala ka ma kanu ma famba de bindo nya kono ka boka so ato don ci ala ke kanu de ko bay no te kala kanu te ko bayo e fambe ale ka juruye e fambe glone do ale ka fena o ala mi fleni de ibaye aka foni seriala e ka hada made wajjate takala je har sani hada made wajjate de ni fillashi bi kononto shiye bi kononto ni kononto wal ma ngake ni ibena sababa ma shiye bi kononto ani kononto hada made wo fei iye fen baran man bado ke bi kononto ni kononto inna fili chien kele c'est ça iye bi kononto ni kononto fili mi nyuma mi ke obe kelen jugma ke ko be tin hada ma de wete de hal na to gara ne ko ni te bulo mina ko rende ya ni nte so wal ma do ya abse misir wala la de singa wallahi ni nga kisa ka ko de ko sal nyebe sigidana ni ona zomu ti ala bara nyuma bi kono to nga fili kele o bi ka fili kele ita ka bara nyuma be datugo o de hada ma de onyi na